an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ani ka tasibila kɛ président Modibo Keyita n'o fɔ mɔgɔw olu min kɛra sababu ye k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma ni ko yɛrɛma hɔrɔnya f'i ka sigi yɛrɛ lakana donc olu de kɛra sababu ye k'an ka armée k'o sigi sen kan an b'o foli bila o la ka tasibila k'u ye fana ani minnu ɲin tora la minnu joginna Ala ka yafa kɛ minnu ɲin tora la ka nɔgɔya da kɛ minnu joginna ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila jamanadenw ma n'i y'a ye bi bi in na an bɛ wulikajɔ caman na an bɛ ka se ka ko caman kɛ n'i y'a ye minɛnw sanna finitigiw ye u labɛnna kɛlɛ bɛ ka kɛ o ma dogo mɔgɔ si la a kuma nɔgɔ parce que n'i tun y'a jateminɛ san tɔw la an ka jamana kun fan caman kun bɛ jugu bolo ala ni jamanadenw ka wulikajɔ la san 2021 u sɔnna ka muɲu ka sabali ka musaka don u ka armée la mun y'a to an san ka minɛn caman san ka tenitigiw labɛn ka kɛlɛ kɛ a yɛrɛ a ma dogo mɔgɔ si la a taara gɛlɛya caman kɔnɔna la n'i y'a ye mɔgɔ caman kun b'an fɛ a ma ɲa n'u ma ɲa an y'u bila ka taa sira n'u ma to an yɛrɛ bɛ se k'an kɔnɔja an ka kɛlɛ na cogo min na donc bɛɛ sɔrɔla jamanadenw ka bakuruba musaka kɔnɔna n'u ka muɲu kɔnɔna la an bɛ Ala barikada bi an ka jamana fan bɛɛ b'an bolo o n'a ta bɛ gɛlɛyamisɛnnin dɔ bɛ o gɛlɛyamisɛnnin ninnu hali bi an bɛ fɛɛrɛ tigɛ min b'a to basigi ni lafiya bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na n'i y'a jateminɛ kɛlɛbolo bɛ sen na bon kɛlɛ dɔrɔn tɛ a ban mais a fanba ye kɛlɛ de parce que tant que seba ma dɔn kɛlɛ tɛ ban donc o seba mun san n'an ka tenitigiw bɛ ka wulikajɔ caman k'a la ni basigi bɛ ka na a tɛ taa fana an ka bɛn parce que sabula jatigɛwale mɔgɔw ye t'u sago sɔrɔ o donna an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o nana ni sababu ye ka gɛlɛya don an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ u sigiyɔrɔ la donc a tɛ ka kan olu minnu dɔw n'u bɛ don olu ni ɲɔgɔn cɛ ka an ka tenitigiw kɛlɛ a tɛ ka kan an k'olu sama ka b'u bolo donc n'i y'a jateminɛ fɛɛrɛ caman bɛ sen na bi n'a fɔ ma ko réconciliation n'i y'a ye mɔgɔ caman ye marifa bila kɔsa in na k'a daminɛ Minɛkala Tɔnbukutu Gawo ninnu na o ye an ka jamanaden minnu n'u kɔnɔ u y'a to ni marifa da k'u yɛrɛ lakana mais olu tɛ ka jamana kɛlɛ donc ni marifatigi cayara terrain kan a bɛ gɛlɛya sɔrɔ u yɛrɛ bolo ka se ka lakana kɛ donc an ko maintenant minnu tɛ ka jamana kɛlɛ u ka marifa bila u ka don tenitigiw fɛ min b'a to an bɛɛ bɛ se ka ɲɛsin jugu ma cogo min a ka kɛ jugu kun kelen ye Ala barika la o baaraw bɛ sen na o baara fila mana fara ɲɔgɔn kan n dalen b'a la a bɛ na ni basigi an ka dugu minnu tun bɛ jatigɛwale mɔgɔw bolo k'olu dugu ninnu k'olu na ni fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min b'a to dunkafa bɛ sabati kɛnɛya bɛ sabati ani administration mɔgɔw bɛ se ka na baara kɛ cogo min na hali bi an b'o foli bila jamanadenw ye ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila fana an ka finitigiw ye u ye wulikajɔ minnu kɛ n'o y'a to bi an y'an ka duguw sɔrɔ ani AES fana kɔnɔna la i b'a ye an kelen tɛ AES Sahel kɛlɛ la ani Burukina ni Niger an fanga fara ɲɔgɔn kan n'i y'a jateminɛ an bɛ kunnafoniw di ɲɔgɔn ma an bɛ an ka kɛlɛkɛminɛnw an b'u fara ɲɔgɔn kan mun b'a to an bɛ se ka jatigɛwale mɔgɔ kɛlɛ cogo min na bi bi in na an bɛ se ka fɔ ko tare o ye nɔ caman bɔ donc a ka kan bi an ka an tɔɲɔgɔnw fana fo Burukina ni Niger an ye baara minnu kɛ n'u mana basigi an ka jamana kɔnɔ mais hali bi a ma ban hali bi an b'an cɛsiri mun b'a to don nataw la hali bi basigi bɛ se ka sabati cogo min na n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila an ka finitigiw ye sabula da ka sɔrɔsiya a ma nɔgɔ n'i ye fana ni mɔgɔ min kɛ sɔrɔsi ye o kɔrɔ a jɛra ɲin kɔ i bɛna armée kɛlɛ de kama kɛlɛ de ye sɔrɔsikɛ ka taabolo fɔlɔ yɛrɛ de n'o de tɛ i bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ donc an bɛɛ nana kɛlɛ de kama an bɛ wari bɛ d'a ma kɛlɛ kama an bɛ furakɛ kɛlɛ kama fini bɛ d'a ma kɛlɛ de kama donc jamanadenw jigi b'an kan an de sɔnna k'an ɲin di jamana ma k'an ɲin di jamanadenw ma to tɔw kun bɛ se ka bɔ cogo min na donc hali bi n b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri u kana ɲina parce que jugu ye taabolo caman ta sisan tuma dɔ u bɔra kungo kɔnɔ ka na kɛlɛ dugu kɔnɔna la ka na bi dugudenw kan min b'a to gɛlɛya bɛ se sɔrɔsiw ma cogo min na parce que n'i magara jamanaden na sɔrɔsikɛ kan ka ɲɛsin jugu kun kelen ni jugu donna jamana na a bɛ gɛlɛya donc an b'a ɲini u fɛ hali bi u k'u cɛsiri u kana ɲina u kana sunɔgɔ min b'a to don nataw la an ka jamanadenw bɛ lafiya donc hali bi n b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri fɛn min don segin kɔ t'a baara la an de sɔnna k'an ɲin di jamana ma an bɛ taa fo ka basigi la na jamana kɔnɔ Ala sɔnna ma jamanadenw bɛ ka musaka bɔ jamanadenw bɛ ka jɛ fɛn bɛɛ kɔ u bɛ ka muɲu kun ka kuranko gɛlɛya kun u bɛɛ ka jamana lakana de donc baara fana filɛ cɛdenw bɛ ka ta kama de an b'a kɛ de parce que an ma bɔ sanfɛ ka cun an bɔra mɔgɔbaw la an tɛ fɔri jamana ye n'Ala sɔnna ma jamana in bɛ basigi an bɛ kɛlɛ in kɛ fo ka na nin basigi fura foyi t'a la n'Ala sɔnna bɛ ɲɛnabɔ fɛn min don a tɛ taa gɛlɛya kɔ i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ kɛlɛ kɛ ko mɔgɔ tɛ sa i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ kɛlɛ ko mɔgɔ tɛ jugu mɔgɔ bɛ sa mɔgɔ bɛ jugu mɔgɔ si de t'a to an bɛ segin an kɔ o de y'a to an bɔra ka 17 miliyari min di sisan minnu ɲi bɛ to kɛlɛ la o bɛ kɛ k'olu ɲi u kun ma bɔ k'u somɔgɔw bilasira min b'a to u kana bi gɛlɛya kɔnɔ donc o b'a yira fɛn min don finitigiw sigilen b'a kan nin an tɛ segin an kɔ jamanadenw fana tɛ segin fo jamana ka basigi an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila an ka entraîneur minnu b'an fɛ yan minnu nana ɲɛnajɛ k'an nɔfɛ yan ka foli bila hali bi jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la an bɛ an bolo di ɲɔgɔn ma min b'a to laɲiniw bɛ sabati cogo min na ni hukumu kɔnɔna la hali bi k'a fɔ ko jamanadenw u hakili latigɛ
fɛn min don sigi kɔta la a ma daminɛ bi n'ala sɔnna ma a da tɛna to an na a dama to an ka makɔrɔw la a da tɛna to n'ala sɔnna ma an bɛɛ b'an fara ɲɔgɔn kan sɔrɔdasi fara civil kan k'a fara an ka presse kan bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan parce que bɛɛ ni jɔyɔrɔ don sɔrɔdasi ka kɛlɛ ye marifa ani mugu mais journaliste ta ye caméra ni micro ye sɛnɛkɛla fana t'a ka daba ye donc an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan mun b'a to an bɛɛ ka laɲini min ye jamana ka basigi jamana ka yiriwa o bɛɛ bɛ se ka sabati cogo min na hali bi n bɛ foli kelen bila jamanadenw ye k'u fo dante foli min na parce que hali bi n'i y'an ye bi sɔrɔ jamanadenw ka mun de don parce que nin bɛɛ bɛ kɛ gɛlɛya de kɔnɔ ni jamanadenw a bɛ ka kilo minnu kan n'u m'a faamuya a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye suntigiw ma donc hali bi n b'u fo hali bi u b'u cɛsiri hali bi baara ma ban baara tɔ bɛ kɔfɛ mais n'ala sɔnna ma don dɔ bɛ se an bɛɛ bɛ taa an ka foro la o b'a sɔrɔ lafiya nana o b'a sɔrɔ basigi nana inchallah. Sera suivi de la serre.